سورة القصص آية بيرغلن كله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيتنا شوية هجرية بكلة أني كمناني أني بناني أني وورو سفر مينيا هجرية سانكالو فلانا بسونية ومغاني كونونتوناي. ميلادي نصارو كجاتي بافلاني مغاني ناني سانكالو كونونتونا بسونية وفلاناي. أمبي داودا بوغو مسجد رجاق وامبوكونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم ليلا سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بالضياء أفلا تسمعون. يقول تعالى ممتنا على عباده بما سخر لهم من الليل والنهار. على بافهم مسمين كرتا لندو ناي فنان شريا منك أكا جونكا min ye ka su kolo u ye ani ka tile kolo u ye a ye o neman min kɛ a ka jɔnw ka bo o fɔnansiriya de fɔ ka taa ka jɔnw ma. alladayni la qawama lahum bidunihima. su ni tile min ni jɔnw ka kow tɛ se ka jɔ abada ni su ni tile tɛ. وبين أنه لو جعل الليل دائما عليهم سرمدا إلى يوم القيامة. ألا يا بانجي كنا توني جيا بك سودة كوداي فوقت قيامة لا ضر ذلك بهم أتم بجون تورو ولا سمعته نفوس وانحسرت منه. atumbe annege tumbe bo uniun tumbe corona ya nyajia betun ke rasufela de fokata qiyama ni dugute je atumbe mo deku ube koro ودات على قو قل مهم رفوية أرأيتم ما ينقباريا إن جعل الله عليكم ليلة سرمدا إلى يوم القيامة
ni ala ye su ke aw ma diɲɛ bɛɛ kɛ aw ma su ye ka taa fɔ qiyama man ilahu khayrullah batu fen juman bɛ tigi juman bɛ masa juman bɛ min bɛ se ka naani bidiyai yatikum bidiyai min bɛ se ka naani aw ma ni yɛlɛ ɲɛ ni tile afala tasmaun aw tɛ mɛnni kɛ ni diɲɛ bɛɛ tun kɛra sufɛla fo ka taa qiyama bato fɛn wɛrɛ juman bɛ min bɛ se ka naani yɛlɛ ɲɛ ka dugu jɛ n'a bɛ yɛlɛ ɲɛ o kɔnɔ aw tɛ fɛn mɛn qul mahamura fu ye in araytu qul araytum afu ya yen kibariya in ja'ala Allahu alaykum nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah ni ala ye diɲɛ bɛɛ kɛ aw ma fana tile ye fo ka taa qiyama man ilahu khayrullah yatikum bil-layl bato fɛn juman bɛ min bɛ se ka naani sufɛla ye aw ma تسكنون فيه نابا سبتي وسوكننا نغنا أفلا تبصرون يالا أوتي يدي كبا سو يرو أكو يالا تميني كبا تلي يرو أكو يالا تيالي كبا عبد الرحمن الصادقو أكو من سو يرو لكو أفلا تسمعون أيميني دفو يرو لا أكو بسكي سوفلا لا meni debe marase ka tɛmɛ yeli kan sufɛla la hadamaden bɛ se ka a to yɔrɔ ja ka fɛn dɔ mɛ k'i to o yɔrɔ la i tɛ se ka fɛn ɲɛ sufɛla la meni de bɛ marase ka tɛmɛ yeli kan o de y'a to su yɔrɔ a ko afala tasma'un tilefila fana la yeli de bɛ marase ka tɛmɛ meni kan tilefila fana la i ɲa bɛ fɛn dɔ ye fɛn yɔrɔ ja ni mɔgɔ kumana o yɔrɔ la i t'a mɛn o de y'a to tilefila yɔrɔ la yeli yɔrɔ de fana bɛ marase tilefila la ka tɛmɛ mɛnni t'a kan a ye yeli fɔ tilefila t'a la donc a ko ninnu y'a yira n'ala ka fasamanta de fɔlen nin ye hadamaden n'i b'a fɛ ka ala ka nɛɛma don i kan hera ani hera tana u bila ɲɔgɔn kɔrɔ ni hera bɛ lafiya min b'i kan ani ni hera tɛ tɔɔrɔ min b'i kan u bila ɲɔgɔn kɔrɔ i bɛ ala ka fasamanta ni ala ka nɛɛma don i kan ala filɛ ka min fɔ ni diɲɛ bɛɛ kɛra ni diɲɛ bɛɛ tun kɛra an ma sufɛla ye degun min bɔra tɔɔrɔ min bɔra ani ni ala ye dugu jɛ ka tile bɔ ka yeli bɔ u bila ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn i bɛ ala ka fasamanta dɔ i kan ni diɲɛ bɛɛ tun kɛra tilefɛla ye ni su tɛ kɔ n'an bɛ da ka sinɔgɔ ka lafiya tɔɔrɔ min b'a la ani ni ala ye sufɛla nati pour an ka lafiya a u bila ɲɔgɔn kɔrɔ i bɛ ala ka fasamanta dɔ i yɛrɛ kan i bɛ ala barikada mais n'a bɛ mɔgɔ min bolo su ni tile yɛlɛmali min filɛ nin ye a bɛ komi laadana ko de dɔrɔn diɲɛ ka taa cogo de ye nin ye diɲɛ ka ɲɛnamaya cogo de ye nin ye e tɛ miire i tɛ miiri lafiya min b'a la nɛɛma min b'a la hɛrɛ min b'a la i tɛ miiri o la a ka ca ala fɛ tɛ ala barikada ni ko bɛɛ kɛ de ko a bɛ kɛ ten de laadana ko dɔ ye ninnu ye dɔrɔn diɲɛ bɛ nin cogo de la dɔrɔn miire nɛɛma min b'i kan ni o nɛɛma bɔra kan n'a tana naani kan i bɛ cogo min masala hadamaden n'i bɛ kɛnɛya la i bɛ cogo min ni bana y'i minɛ i bɛ cogo min u bila ɲɔgɔn kɔrɔ u bɛ ala ka nɛɛma dɔ i kan i bɛ ala barikada sufi minnu fila na sisan sufi ninnu ka kɛnɛ i la wagati min i bɛ cogo min ani sufi kelen kelen ni tɔɔrɔ dɔ y'a sɔrɔ i bɛ cogo min u bila ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn i ɲa fila b'i bolo ka kɛnɛ ni ɲa ko y'i sɔrɔ de i bɛ ɲa nɛɛma dɔn i bolo fila kɛnɛyalen filɛ ni ko dɔ y'i bolo dɔ sɔrɔ de i bɛ bolo nɛɛma dɔn i sen fila kɛnɛyalen filɛ tɛ ni ko dɔ y'i sen dɔ sɔrɔ de i bɛ sen nɛɛma dɔn donc hadamaden ninnu bila ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn
nema ni nema tana lafiya ni lafiya tana u bila ɲɔgɔn kɔrɔ nin nin bɛ n bɛ cogo min nin nin tɛ n bɛ cogo min ninnu bila ɲɔgɔn kɔrɔ i k'u cɛ lajɛ i bɛ ala barikada i bɛ ala dɔn ala ye i b'a barikada i b'a bato cogo ɲuman na abdurahmani saadi a bɛ ninnu fɔ a ka tawsiri la nin cogo la hadamaden ka ala ka nɛɛmaw bila ɲɔgɔn kɔrɔ i bɛ ala ka fasamantɛ dɔ kan donc kuranna ka dawa cogo dɔ de fana filɛ nin ye hikima dɔ de filɛ nin ye dawa la dawa kɛ cogo ɲuman dɔ de filɛ n'i bɛ hadamaden wele ka taa ala ma a hakili jigin ala ka nɛɛma min b'a kan ka tɔgɔ ka mɔgɔ hakili jigin ala ka nɛɛma min b'a kan ka hakili jigin ala ka nɛɛma la o bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden wele ka na ala ma tora min b'a kan hakili jigin a kan tora min tun b'a kan balawu min tun b'a kan ni ala y'o wuli ka bɔ a kan ka lafiya ni nɛɛma bila n'o la a hakili jigin la o bannen a hakili jigin o la dawa kɛ cogo ɲuman dɔ de y'o fana ye hadamaden ka hakili jigin ala ka nɛɛma o la o de y'a to kuranna ka dawa la a b'a la kosɛbɛ o min rahmatihi donc bunkasiri ko ولهذا قال تعالى من إله خير الله ياتيكم بالدياء أي تبشرون به وتستأنسون بسببه أفلا تسمعون نجيا بكرة سوفلاي تلفلا منا جم بسكنا نتلفلاي نابي يلك وكونو نابي اوا نانا في بونيغو ناني او نانا في بونيغو ناني وسببويه يا لا وتفهم ثم أخبرت أنه لو جعل النهار سرمدا وكفي على ينكبر مسامين كرتالين وكنا يتلف فنك بدا أي سرمدا كريموني دائما مستمرة إلى يوم القيامة ni ala ye diɲɛ bɛɛ fana kɛ tile de ka tile kɛ kuda ye fo ka taa kiyama tilefɛla de bɛ sufɛla tɛ la adarra bihim wala taibati al abdan o tun bɛ hadamadenw tun bɛ tɔɔrɔ n'o ye u farikolo tun bɛ sɛgɛ wakalati min kasirati al harakati wal asqal u tun bɛ lafu u bɛ lamaga caman ni sugula caman min kɛ tilefɛla la ni sufɛla tɛ n'u bɛ lafiya tun b'u farikolo lafu ولهذا قال تعالى من إله خير الله يأتيكم بالليل تسكنون فيه نند قص على قو باتون فرن ور جمان بي من بسك ناني سوفلا نابي سبتي ولا أي تستريحون من حركاتكم واشغالكم جم بسك ناني سوفلا نابي لا فيا ولا كابو أتم بلا مغني سولا من النابي لا فيا كابولا أفلا تبصرون يا لا أوتي يلك ومن رحمته ay bikum abe alaka nemala alaye nema minke awye jala lakum al-layla wan-nahara alaye suni tileke awye litaskunu fihi ay fi al-layli pour akasabati sufela la wali tabtagu min fadlihi tilefana fana la pour akala ka fasamantanyene alaye suni tileke ay khalaqa haja wa haja ala de ninda ala de sufela da ala de tilefela da litaskunu fihi ay fi al-layl pour ana sabati sufela la wali tabtagu min fadlihi ayat tilefela fana dawiye pour ni dugu jera tile bora bena chari tilefela la ana tala ka fasamanta nyini ay fi nahar tilefela la bil asfari wa trihali wal harakati wal asqali pour tilefela la ana alaka fasamanta nyini ni tamanwe ani kawuli kata yanfe ani lamagaw ani sugula akasugula fiu wa haja min babil laf wa nasr ubafo ninde ma ko laf wa nasri munye ako jala lakum layla wan nahara yufula be faranyon kaya laf yeninde sunu tila yu faranyon ka nasri munye litaskunu fihi ayoke kata sufilama wali tabtagu min fadlihi ayoke kata tilefilama mana atumbesha ke jala lakum layla litaskunu fihi wan nahara litabtagu min fadlihi ma fo chokola ayake lafi wan nashr
ka sufela ni tilefela in fara ɲɔgɔn ka fɔlɔ o kɔfɛ laɲini ni fasamanta ni nɛɛma min b'o la ka wulu bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ lafi wa nesiri ye nin de wa qawluhu wala'allakum tashkuruna ala ye nin kɛ de nin na kɛ sababu ye ana ala barikada ay tashkuruna allaha bi anwa'il ibadati fi layli wan nahar ala ye nin kɛ de pour aka ala barikada ni bato noniyaw ye sufela ni tilefela la ومن فاته شيء من الليل استدركه بالنهار مغم ni bato do yida sufela la ibe bato ibe ake tilefela la aw بالنهار استدركه بالليل ni bato min yida tilefela la ni ma ke sufela la inake كما قال تعالى قم ان على يفوتكم وسمن كرتا لنو هو الذي جعل الليل والنهار خليفة الله ده مساي na ye sufela ni tilefela ke ube ɲɔgɔn fale liman arada nya jakkara mogo ye mogo min ni b'a fɛ ka taasi ka miiri aw arada sukura ube mogo ye min b'a fɛ ka ala barikada ala ye su ni tile bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ minnu b'a fɛ ka ala kosuma ani minnu b'a fɛ ka ala barikada wali ayatu fi haja kathiru aya minnu nana ni n'a ɲɔgɔnna la ni nɛɛmaw n'a ɲɔgɔnna ni ala bɛ hadamadenw hakili jigi o la anake sababu ye inake ala barikada bagay ka ala bato bagay o kacha qur'ana kono donc ni nya qur'ana ka woleli cogo do de ni nya ciden ka hadisa sahale ni woleli cogo fana bola ka toka hada madin hakili jigi ala ka nema wala lay nema munun kay ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون وهذا أيضا نداء ثاني على سبيل التوبيخ نفنا تقول نيجي ولي فلان ni ala ye mushrikun wele na ye mais weleli fora welela la gosili weleli de don la gosili liman abada ma allah ilaha akhara la gosili don ni weleli ye la gosili kata jomma munu nye bato fe ngore bato kafara alaka yunadihum rabbu ta'ala ala urusul ashhadi ala bu wele qiyama keneka sheria bekunka mogo mogo be sere qiyama keneka ala bu wele qiyama kene mogo be kunka ye fa yaqul ala ba fo ayna suraka alladhina kuntum tajumun ay fi dari dunya ala ba fo mushriku ye nka je nyogo mbemi aye munu ngalon fo ka to jiya so in kono ko ubese ka una faya ko ubese ka ne ala dele awyeya ko ubese ka awdo ne ala kar janna kono ko ubese ka aw kisi ne ala ka jahannaba ma aye munu ngalon fo jiya kono ku fara ne alaka ka ne alaka hakke kere kere le unduma ko faranka ko ba una faya ubemi ونجانا من كل أمة شهيدا أوا ألاكو جابوا مسرو بلو ألاكو ني ألاي جما كلو بي مشركو جما كلو بي ني شيري دو فوشي كابو چلا مانا ukanyema mintumbula nabu wele kata shirkuma utumbe musrikiya minyade nyema munun tumbula jiya kono nubu wele kata musrikiya mbo o nyema ufoshi kujo kunyininga mujahidu ko ya yani rasula mujahidu ko wanajana min kulli ummat shahida alaka alaya ke munye mantom be mbuka ciden foshi kajo kanyininga mun kasire be mujahidi ka kuma inde fo metumam bunu semina rahimahullah atumbe tafsir jalalaini kadrisu de kalande matumbe tafsir ka kono ako minye jalalaini tigi fana aye shahida inke rasula yake cidende me ibn Semin ko rahimahullah nya amur awa kala minya Abdurrahman Sadiqa tawsira leye mufo shahida akanyema
mushriki jama be ala ba akam nyema na akam mo bawna akam ma ba akam nyema ala be nyema nunu fosi ku jo ku nyininka parce que de to filio to abunu semino ya tafsirin ke ako jalalene tigi ko ciden de ako mi abdurrahman sadiya min fo de ka kene nyema shahidu yenin shahidu yo ode jama kulu be ala ko ale ala bu kan nyema fosi ko jo uka shere ye ode mun tumbu wele kata mushrika imma fa qulna hatu burhanakum awa ala bafo wa mushrik kunti gunye aye nana aka dalilawiye jama min tumbaw no fe jiyan kono na yu file ayu wele kata ne ala tana botoma aye nana aka dalilai de la min tumbaw bolo jiyan kono na ye jama yu file uka fengore bato ka farane ala ka aye nana aka dalilai ay ala shihati ma inda itumuhu min anna lillahi suraka aye dalilan nata aw tumbe min galon fo ko je nyongombe ne alala atumbe o min galon fo jiya kono aye nani aka dalilai dalilan min babolo ola fa'alimu anna li haqqa lillahi mushrike kuntigun mushrike nyema unyere ya do sisa awa ko cinya be yala de tay mun wakati jumaw ya do ko cinya yala ta tuma mi ala yu nyinin ka derela la della ma suru bolo ka makene ka de lama suru bolo ka makene ka nu be ala jabi nay donc yere ya do ola ko cinya ya ala de tay ay la ilaha khairuhu u yere ya do o wakati ko bato fen shite min bato e ciyani ala kelembe mute falam yanintiru wala mu yuhiru jawaba umashaka jabu fana labbe be ala jabi ni minne wa dalla anhu ma kanu yaftarun awa utumbe fengo fengalon tige ka galon fo jiyan kuna be tununa ula ay jahabu falam yanfawhum utumbe jenyogo galon tige jiyan kono ya katuga ko ka bato ka far alaka o betara ka bu bolo umashaku na fafana o bettilalu la o bettununu la umashaku na fafana wambalmo ni hadamade ni tuguram wala fenna delilate minna aka toko fule qiyama kene kade akera bidia kuntigi dode itugura ko bidia dola akera mushriki kuntigi dode itugura ko mushrika doni kafira dode aya wele katama yomele qiyama do ala ba au jama'in be jo qiyama kene ka kaw be nyininka be kunka qiyama kene ka aye je nyogo munu faranne alaka kato jiya kono ubemi jama gorobali te jabu soro ni jama gorobali ma jabu soro ala bu nyema nunun fana foshi kujo aba fo kanyema munu mo ka musirke kuntiguma ko bida kuntiguma atumbe munu ngalon fo ko je nyogo be ne alala jiya kono na tumbe munu fo kamogo wole katama ay nana ka della ay kuma min fo jiya kono ay nani aka delila min be o kuma yin lasaha aw bolo ay min wala jiya kono della de beya della te o majabu soro donc yere ya do ko cinya ala de tay parce que jabu masoro lu bolo nu be se ka della na te kala jabi nay wala hada maden kelen ki jantu yere la ni jiya nyana ma yakono na la dina kola ni be fengo fen fo ibe fengo fen ke akasuru dalila bi bolo min alquran wa sunna ala faham salafu salih o dalla kasuru bolo de ni o dalila ko ni masuru bolo e kumana dinala e kodo ke dinala de lati bolo qur'ana ni sunna yawmal qiyamah do ni nyinin kara jabu tede ni jabu fana masuru e femme be o e janga katali de ala kan kisoma إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك
ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. أن ابن عباس قال إن قارون كان من قوم موسى قال كان ابن أمه. ابن عباس أكو قارون تني موسى كمغود موسى بنانك دندو. وقال ابن جريج وأكثر أهل العلم على أنه كان ابن أمه. من ابن جريج أن دونك بغتشاما ko qaruna tunye musa binanke dende wallahu alam. Kuma ibn seminu ye tafsiru ke ya kuma munun forala ani musa betende ako ewa koto oyolla ako muhimmu la nyini ye minye dro la nyini ye qisa inde musa ka mugo koni do bani sarlanka koni de do me ani musa be chogo mi hari na modo la nyini nya ka kisa de dro atumbe la hala minya soro eki yere koloso nyona makani soro kanyana maya kono muhimu ye ode musa koni ka modo abinanke dendo saw parce que do ko ewa fafula dewnde do ko ayi bafula dewnde do odi ato ko akera afingo fenye musa koni ka bali masuru do me bali masuru sugu min do wote muhimu ye minye oye qisa inde alako inna qaruna kana min qaumi musa ako qaruna tumbe musa ka mugowdela fa baga alaihim ayadara uka munya yada sababu ye munye na folo de dirama balmon nin qisa nunu na nyuguna modo qur'ana kono fude inna al-insana la yatqa arrahu istaghna alako hada madembe dante mede ne hada madenya ye kola ye sheke alaye ayre bese kaka ko nyana bona yere ya te dilo mugola ibogo min kala mabe dante mabe chialike hada madem min be fen soro ka ke setige ka sabali ka yere majigi fo mu'minu alaka jonyuma mu'minu ulu de be se soro ka sabali ka yere majigi alako na folo ka do yoro me ka do yoro la sino mugo chaman be ni aye yoro wale soro ye se soro doro ibe filala eni do be se ka demisenya ke nyogon fe abe gere ke nyogon fe abe kabila kelena me na ye fen soro dongodo ibe filala ibe alaka le neni minye demisenya ke nyogon fe ninte neni min tumbe gere kelena ninte neni minye kabila kele mugoye na nyana mo ya nyogon ka balo nyogon ka ninte abe dante me ka ke tinyali kela de fo ala hinana mo kelen munuma nulu ye fen soro ube sabali de ube majigi de na folo kanka do yoro mu ba do yoro la ode qaruna soro ayadara bani sarlankauka wa atainahu min al-kunuz alako ko alaye na folo de qaruna ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulul quwwati nafulu min hadamaden jama koyi ba kan nafulu ta hadamaden jama shem kulu te fana de hadamaden jama bin ni fanga bawula mugo fanga la made ya awye na kwa ka qaruna kan nafulu mara yoro kile doronta abe giriya bolo abawdegu latanu abawdegu jama do ko nin jama fana mugo wolon fula do ko mugo ta do ko mugo bi wolon fula yere do ko mugo bi nani yere no semino konni be fana fora me ala kulli hali jama koni do ala ye jama de fo jama mi fana ni fanga bola har mugo barika bale unte de ni jama barikala ma jama mi ni fanga ba kelela u farala nyonka ku ka karuna kan na folo mara yoro kilen doronta abu degu na folo mi mara yoro kilen doro ye jama sembenti alen degu atali beke doniye uka ku degu abe giriya u bolo on na folo on na occasion na folo mumbo kono jombo dando ni alate kile u doro
kesiu kilewu dorobe jama degu nuku bata hadamaden jama simbentiale nuku ba ka kesiu kilen doronta ube degu avec doni ni giriya wuka aw onna fulu de dila karuna ma ili qala lahu qawmuhu tumami akam mugo mu'minu munun tumbe islama nyuma munun tumba kam mugo la wuluko karuna ma la tafra ko kanan ni sonjani ni nafule danteme ni sonja kana keni nafule nyede inna allaha la yuhibbul farihin alla te ni sonja bagafe min be ni sonja ni jiyaye ni sonja mi be danteme naye alla to tigi fede fal farq yanqasimu ila qismayn ibn Shamir rahimahullah ni ayat tawsirila akon ni sonja be tilakata tila yoroma fula فراه يكون سرورا لا يحمل على سره والبتر بل يكون حاملا للإنسان على إرداه بنعمة الله سبحانه وتعالى وقيامه بما أوجبه الله عليه فيها أقول نسونجا فلو نسونجا بتلا كتلا جرما فلا نسونجا فلو نمغمين نسونجا من بكيما كي نسونجا أتي بلا تنياليكا ati bila dantemeka min ni sonja yimbi bila munka hada madebe jeni alaka nemay masammin selane do akoro talendo nemay min wajibri kan nemay na iboke baste ni sonja law ni hada madenye jian nema do soro ino sonja ni jian nemay nye ni sonja min bi bila de kan nemay de barkada ka jeni nemay nye ka barkada min wajibri ka nema na koke basitola basito ni sonjala wasani fulana farahu batarun wa tarafun wa udwan wa baqi ni sonja min ye kan ni sonjan ka danteme mo ka yada moka wa haja huwa al farhu alladhi naha anhu haula ila qaum qarun donc nim mo ye karuna bali ni sonja min na weninde ni sonja mi bi yere korota ibe danteme ibe yada moka o ni sonja sugu ni jiya kan nema ye nim mo fule ka karuna bali odela sinon ibn Shamir be delila ke ka ni sonja ni jiya kan nema doye pour ka arab barkada bashi to law ako amru ibn salmata atunya ka mo ka alimamiye ashibe sangulon fula nyonama kulusi min bala faralendo na birla doro mo min ba ko fe baye dondolo muso ko ceuma ukwata ka alimamin kala wura sutura ka bonnawa aku ye compile kurasa ka di alema ko mo man ni sonjani o compile ye mo man ni sonjani ko alewe ni sonja min keni o compile nye ubo fininye ko amadele ka nyona ni sonja ke o compile min dirama wala kan ni sonjani dia kan nema doye pour ka ala kan nema doika ka jeni ala kan nema alay min wajibi kan nema na ka ke bashi to ni sonja la de ne ni dia kan ni sonja ni dia ni sonja mi abi bila yere korotala ki bila tinyani la ka kaba yere la ka yada moka o ni sonja de balilendo ibolo karuna kamo ya bali odela aw ni sonja do fana be kan ni sonja dia fana e wa dina fana e bashi to fana la wonyini nendo ere قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون جيا يرولا جيا كا ايوا نيسونجا دي مغبل لين بوما نيسونجا مي كوما نياتلا تشومي جيا تابتلا كاتاتلين يروما فلا كان نيسونجا ني دينا ي على ينيامرا ليكنوي قل ما مرافوي بفضل الله على كفسمانتيا ni islam yayinye o birahmatihi ani alaka nema min bauka dobe bi fadlillahi ke qur'anai o birahmatihi bake islamiyai ala kulli hal qur'ana nema min fuleninye dina nema min fuleninye fa bi jalika falyafrahu ayni sonjani ni ode huwa khairu mimma yajma'un jiya kan nema qur'ana kan nema dina kan nema
hada madin kan nisonjani ode o kausa katima be jiyan nafulo min fara ɲɔgɔn kan wala mɔgɔ bɛ nisɔndiya diina ye mɛ diina wa diɲɛ ta cogoya fula de don nisɔndiyara ni ala ka barika dali de ala ye min wajibi kan nɛɛma in na k'o kɛ baasi tɛ kan mɛ ni nisɔndiyara ni diɲɛ ka nɛɛma ye k'i kaba yɛrɛ la de ka waso mɔgɔw de la k'i yɛrɛ kɔrɔta mɔgɔw de kan o balilen don karuna ka mɔgɔ ɲumanw ye karuna bali o de la wabtaghi fima ataka Allah dara li akhirah uko karuna ma ewa ala ye ni nema ni nafolo min dima lagara so ɲini n'a ye lagara so ɲini n'a ye ka lagara baaraw kɛ n'a ye ka ala ka diina dɛmɛ ka sinji tugu n'a ye ka fantanw dɛmɛ n'a ye maana k'a don ala kow la k'a don ala baaraw la lagara ɲinini ka nafolo ye wala tansa nasibaka min ad-dunya me kana ɲina i ka nin yɔrɔw fana ko diɲɛ la maana ala ye diɲɛ wajibi minnu fana bili i yɛrɛ kan i yɛrɛ ka nafakati ko bonkasiri b'a fɔ cogo min i yɛrɛ ka dumuni ɲuman dun i yɛrɛ ka don so ɲuman dɔ kɔnɔ i yɛrɛ ka fini ɲuman dɔ don yɛrɛnankanfɛn ɲumanw ka sɔrɔ i bolo ni ala y'i kɛ setigi ye n'i m'a kɛ ni waso ni yɛrɛ kɔrɔta ye baasi t'o la o kɛ kana ɲina i nin yɔrɔw ko diɲɛ kɔnɔ ala ye min diɲɛ ko minnu fana bile kan kana ɲina olu ko kana olu fana to ye quoi i bɛ se ka olu fana k'i ka nafolo la wa hasini ka ɲumanya kɛ kama ahsana Allahu ilayka ala ye ɲumanya kɛ e fana ka ɲumanya kɛ ala ka jɔnw ye k'a fɔ tasbih tɛ nin ye dɛ ɲumanya kɛ komi ala ye ɲumanya kɛ mɔgɔ bɛ se ka ala dege ɲumanya la wa maana kafu ta'lili de don ala ye ɲumanya kɛ ala ye ɲumanya kɛ de ewa fana ka ɲumanya kɛ ala ka jɔnw ye ala ye ɲumanya kɛ fana ka ɲumanya kɛ ala ka jɔnw ye wala tabghi fasada fil ard kana tiɲɛli ɲini dugukolo kan dɛ inna allaha la yuhibbul mufsidina ala tɛ tiɲɛlikɛlaw fɛ donc n'an taara bunkasiri ka tafsir la a ko wa ataynahum min al-kunuz ay al-amwal kunuj kore mun ye nafolo ko ale nafolo di qaruna ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwati ay la yushqilu hamluha al-fi'ama min an-nas li kasratiha latanu kore mun ye maana abe giriya ni hadamadin jama ya ta fanga bula nuku ka karuna kam mangas ewa kesi kilen doronta abe giriya ubolo wa qawluhu id qala lahu qawmuhu la tafrah inna la yuhibbul farihin ay wajahu fima huwa fihi salihu qawmihi ewa karuna tumben na fulo minna akan mugun nyuman ya waju akan mugun nyuman ya waju فقالوا على سبيل النصح والإرشاد وكو قارنا ما كنا نجا شركا أن بلا سرالي شركا لا تفره فيما أنت فيه يا نونا لا تبتل بما أنت فيه من المال وكوي كنا نسونجا وكلا نينموني كنا دانتمي كي ركورتا لا تبتل بما أنت فيه من المال إمن نفل من النفل إن كني إبلا ككبير لا كي ركورتا إن الله لا يحب الفارهين نيسونجا بغو ندانتمي على توفره قيل يا أني المارهين منهم بدانتمي نيسونجا على توفره وقيل يا أني الآثرين الباترين الذين لا يشكرون الله على ما أتاهم دوكو دانتمي بغني يركب بغو منهم على بركة دالي من دوما وتي على بركة داكا لا يحب الفارهين على توفره وقوله وابتغي فيما أتاك الله دار الآخرة ولا تنسى نصيبك من الدنيا أي استعملي ما وهبك الله من هذا المال الجزيل أقول مني نين نفلو بارا نيغونيا علي نين نفلو چاما من دي إما أبارا نيغونيا دار الآخرة وابتغي فيما أتاك الله دار الآخرة ولا تنسى نصيبك من الدنيا أي استعمل ما وهبك الله من هذا المال الجزيل ونعمة التائلة في تات ربك
ni nafolo caman min ni ala y'a d'i ma nafolo in baara ɲɔgɔnya ala bato la wa tagarrubu ilayhi ani min bi gere ala la bi anwa'il qurubat ni bato cogo caman ye ni bato fɛn caman ye allati yahsulu laka biha sawabu fi dunya wal akhirati bato cogo minnu n'u y'o kɛ gɛrɛfɛ minnu ala la n'u y'o kɛ n'i bɛ sara sɔrɔ diɲɛ ani lahara wala tansa nasibaka min ad-dunya awa kanya ala ye ni yɔrɔ minnu fana bili ka ko minnu fana bili ka diɲɛ kɔnɔ kanu minnu fana kɛli tɔ ye bon kasiri ke wala tansa nin tɛ ɲina ye dɛ nin ɲa tereku toli ala ye ko minnu kɛli bili ka i ka diɲɛ ɲɛnamaya fana kɔnɔ kana olu fana kɛli tɔ ye i ka nafolo la ay mimma abaha Allah fiha min al-ma'akil wal masharib wal malabis wal masakin wal manakih ala ye ko minnu bili ka diɲɛ kɔnɔ i kana o ko fana kɛli tɔ ye i ka nafolo la o ye jumɛn ye dunfɛnw minfɛnw dɔnfiniw ewa sow musow ɲuman k'u furu kana olu fana tɔ ye n'i ye setigi ye i ye lahara ɲini n'i ka nafolo ye nin diɲɛ ko minnu fana filɛ nin ye kana ninnu fana tɔ ye dumuni duman ni i seko hakɛ dumuni dun i seko hakɛ minfɛnw min i seko hakɛ dɔnfiniw dɔn i seko hakɛ ka sow jɔ i yɛrɛ la i seko hakɛ ka musow furu bɛ se ka muso ɲumanw furu ka so ɲumanw jɔ i yɛrɛ baasi t'o la kana olu fana tɔ ye mun na fa inna lirabbika alayka haqqa ولنفسك عليك حقا ولأهلك عليك حقا ولجوارك عليك حقا فات كل ذي حق حقا Abdullah ibn Amr ibn As ci de ñen de fois tuma ma le ko le be jiya ti le be su ka jiya su be jo ci den ko ay akwa le be jiya ti le be su Amr ibn As ko le be jiya ti le be su ala ye ci den ko kanoke fo Allah ba ci de nya bilakata Dauda ka sun cogoma awa akwai kado itigi alaka hakke bika iyere ninkun ka hakke bika ika dembaya ka hakke bika har ika foli bagon munu nana boyla kanin fo uka hakke bika fa ati kullaji haqqa haqqahu ewa hakki ti kelenkele kullaji haqqi haqqahu hakki ti kelenkele ka hakke dama alaka hakke min bika batola okay eyere ka hakke nin ka hakke min bi ka kasino ko doni ka lafiya okay ika demba ka hakke min bi ka odama ika foli baga nani fo ibe saka hakke ni min dama ina fana ka baroka ka jan baroke barom ko baro munuta haramu ye okay hakke tiki be ka hakke dam wa hasin kama ahsana Allah ilayka nyuma yake alai nyuma yake fana ka nyuma yake mugonge mana nanko ikalla garasko nyini ni kan nafula korto ki kan nafulo be sadaqati a korto ki kan nafulo be fana do e walla gara kola ni yere kam makono ke foy munum be nulu fana teke an kala nyini toye wajuru cogo nyuma yen fana yi ni ku se tigi mai kan nafulo be financer bololankolo ka to abila me kana nafulo mara abedi mogoma abedo dina dafe abebea me ni ko la gara nyini ni kan nafulo ye me atabali kana to ire seben ka mobile mi yere sa mobile nyuma usa ka so nyuma usa ka muso nyuma nyini ku furu ka dumuni nyuma don ka mi fe nyuma don o fanake o ma haramu yai bolo akacha abe lame wala wali ni chogo nyuma do fule ni nyani qaruna kamugo yake ala la gara nyini ni kan nafulo ye ko munum bi gere ala la ko munum ba to be sarasaru jani la gara o keni kan nafulo ye me ala ye ko munum bila e yere fana kai ka jiya nyana mo yani ka jiya ko la qaruna kana ulu fana to ulu fana ke ay insini la khalqihi kama ahsana huwa ilayka nyuma yake katala ka damfeuma comme ala ye nyuma yake e fana ka nyuma yake katala ka damfeuma wala tabghal fasada fil ardi qaruna kana tinyali nyini dugu koloka kana tinyali ke ni kan nafulo ay
لا تكون همتك بما أنت فيه أن تفسد به في الأرض وتوشى إلى خلق الله أو قارون يكهمك أنا كده على النفر من ديما يكهمك أنا كتشيالي كدوكولو كجويا تكالا كجون شجرة كالا كدمفون شجرة يكلا يني كنا كويرة يكهمك أنا كوي كنا فلو لده إن الله لا يحب المفسدين على تشيالي كلاوفه نسمع رمضان آيات تفسير لا أكو على باتو ودي بدو كولوني أكو دوني كباو كو على سوسو لا بدو كولو كبتشيا لكلا على سوسو دي بدو كولو تشيا على سوسو لا ودي يتشيا لكلا يدو كولو كا على سوسو نيما يجمع يكون يجمع فلو شركو mushriki be dugu koloka tinyali kela bidiya mogo be dugu koloka tinyali kela dugu koloka ala soso de do genya kela be dugu koloka tinyali kela dugu koloka dolomina be dugu koloka tinyali kela dugu koloka dorogutana drogu fere baga be dugu koloka tinyali kela dugu koloka farla salli tobaga be dugu koloka tinyali kela dugu koloka sumbali be dugu koloka tinyali kela dugu koloka mana nunu nya misali de dro ala soso de togo ko tinyali dugu koloka ala bato de togo kunyali dugu koloka abe aya unati jahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyujiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un ala ko cinyali bangera dugukolo ko kanaka ani bajola ni hada madenka junubu barakela be junubu min barana boloye ni o sababu ye cinyali bangela dugukolo ko kanaka cinyali bangela bajola ni hada madenka junubu sababu ye li yujiqahum ba'da alladhi amilu ala yo kede fana pour ka hada madun lanene uye bara jugu munum bara uye ala soso munum bara ku lanene uka ala soso ka junubunu ka janga kata dola jian kono ya folo a dola unasagu ko aya wari kuna ala ko walau yu'aqidu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka la jahriha min dabbati walakin yu'aqiruhum ila ajalin musamma aya wari kuno ala ko ni ale tunya hada madum mina nu ka barake tawi hada madum be junubum min ke dugu koloka ni ale tunya hada madum mina nunu ka junubu ke tawi dugu koloka dan fen tunte to dugu koloka betum be halake hada madum ka junubu sababula dan fen tunte to dugu koloka ni ale tunya hada madum mina nu ka junubu ye dan fen tunte to dugu koloka bebe halake walakin yuqiruhum ila ajal musamma comme ale ala be hada madum makono ni wakati min folendo waye wakati jumay qiyama no semiyen ni ayawunati ka kuma tofo akasarahu kono ma uluta donc mbalima ala sosola be dugu kolo ka tinyali kela ala batola be dugu kolo ka nyali kela wode yato ntara ibuntemi afanaka kumata majmu fatawa kono aka jiju tani duruna mugani duruna yoro ale fana ko man tadabbara ahwal al alam wajada kull salahi fil ardi fasababuhu tawhidullah wa ibadatuhu wa tatu rasulih sallallahu alaihi wasallam bunte mi akoni mugommi nye jiya la hala ni ya tagasi kallaje ni mugommi nye jiya laje ka jiya la hala laje iba soro nyali be dugu koloka nyuma ya be dugu koloka asababu ye tauhidi de asababu ye ala kele bandera kala kelem to bato ala ka tauhidi ani ala bato ani ka tugu ciden ko sallallahu alaihi wasallam akoni mugommi nye jiya laje nyuma be jiya kono nyuma be jiya kono tauhidi tugu de sababu ani ala batoli ani ciden batoli nyuma be dugu kolo ko sababu e wa haran ka jamana kono an kana jamana lajete de nanye jamana tagasi kallaje hera be jamana in kono nyuma be jamana in kono
sababu yere tawhidi tigu munum be jamana en kono ala be munum mo ewa mo be ebe mindo ete mundo ala be mindo ni awuntado ala batola munum be ewa jamana en kono de tawhidi tigu munum be jamana en kono munum be welele ke kata tawhidi ma ala batola munum be jamana en kono ciidem bato baka munum be jamana en kono hera be jamana en kaw sababu de do awa jamana en doronto ede buntame ko we jiya yoro bede ni ye jiya laje hera be jiya kono a sababu ye ala ka tawhidi de ani ala ka bato ani ciidem batoli o hera de be jiya kono ako wa kullu sarri fil alami wa fitnatu wa bala'u wa qahtu wa taslitu al aduwin wa ghayr dhalika fa sababuhu mukhalafatu rasuli wa da'watu ila khayri llahi awa ko tuguni ako bone ni balaw ni cinyali be jiya kono fitina be jiya kono balaw be jiya kono sanji dese be jiya kono ka jugu lasu ku bilanna anuna nyogona munum be jiya kono ko be sababu ye ciden sosolide ani fengore ani ka nube hada madon wole kata fe ala tanabato min ani woleli munum be ke kata ala tanabato min nade awa ko tora be jiya kono sababu yode tora be jiya kono fitina be jiya kono balaw be jiya kono sanji dese be jiya kono ka jugu la suku bilanna anu la nyogonaw abbe sababu ye jumaye ciden sosoli ani ni mo be weleli ke kata ala tana bato minna wode tora be jiya kono bun gaimu ya faraka ayennin kuma nyugona fo aka kitabula ya faraka bun gaimu ya faraka ako o man tadabbara haja haqqa tadabburi wajada haja li amru kadhalika aywa bun gaimu ya faraka ko ni mo min nin jate mina depuis jinya gale fukata qiyama ako ni mo yen nin jate mina kuyibe koyin soro komi bunteme ya fo chogomi ba soro o chogo kelendela akere ye koyin jate mina yire de lawa akere ye koyin jate mina jinya yire golobadi lawa akoy be nin koyin ye abe kenedeka koyin be kenedeka kuma laba ko wala hawla wala quwwata illa billahi al-alim al-azim ombal man nimbe kenedeka ambe min fo tora were tankare tora be jinya kono tora banka ni musrikiya munun be jamana nunun kono ni bidiya munun be jamana nunun kono ni ala soso munun be jamana kono ni kiri tige baliya min fle jamana in kono ni qur'ana ni sunna ni islamiya ka sariya tora sitte jamana in kan ni ote ambe balaw kono o doronde do e wajinya to be hona be o chokola jamana min yen nin kowta ka ala ta ka tauhidita ka sunnata ka salafu ka tabolota ka kiri tige ni qur'ana ni sunna sariyala hari nin nagashi bu bolo est-ce que ini jiya e wa jamana e kelenya jamana be jiya kono nunu uni e kelenya I kawsa jiya jamana be ube lafiya la katime jiya jamana beka ube balo chogo nyuma na katime jiya jamana beka ube hera la katime jiya jamana beka ube hakili sigila katime jiya jamana beka saudiya jamana ninya kene kanko dew saudiya jamana ye tawhidin minta nu matilun ke kenaye uye sunna minta katugu qur'ana ko katugu sunna ko ka ala bato abaruto nyuma na sheko hakke hari nakashi be u kawsa jiya be foni mo mi nya do yire kude ki yere nege ko e kawsiya u kawsa jiya be hari u ka jugu ni shendo na saudiya trotori ka yijiginai ita ko inende ka meddu sukumbe so hari hashidi ibu hashidi ya de meddu sukumbe so ye ambe min fo an ka wele ke kata tawdima an ka la bato ke dugu koloka ala soso mushrikiyau bidiyau ala soso u kabila dugu koloka cinyali dero ala te cinyali kala fede bon ni silama chaman kera cinyali kere ala ko ala te cinyali kala fe ni ala make efe ame ekanu ibe demea ni silama ko uluka demene ala soso ka anya ko chogomi jamana side te ni kaburu te keneka ni sanke bala sanke te min tala ewa ibasoro ewa koko jolem bala ubasoro be bon jolem bala ube ibasoro misiri be do tala jamana site ni ote keneka fo saudiya silama nyabe sumani na chogodi
ñaate siga sumandin kanin cogola donc kana tiɲali ke ko I kana tiɲali ɲini dugukolo kan I ka nafolo ye ala tɛ tiɲali kɛla kɛ donc haruna ka mɔgɔw ye nin fɔ a ye buru seminu ya hakili jigi o yɔrɔ la ye a ko dugukolo ka ewa ala soso de tɔgɔ ko tiɲali dugukolo kan ala sosora bɛɛ tiɲali kɛla dugukolo kan ala batola bɛɛ fana ɲali kɛla ni delali kɛla dugukolo kan wakati sera subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk سورة القصص آية بيرن كله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما بيتنا شوية هجرية بكلي أني كمناني أني بناني أني وورو سهر سفر ميني هجرية سانكالو فلانا بسوني ومغاني كونونتوناي miladin nasaraw ka jate ba fulani mugani nani san kalo kononton na bisuye o fulanai ambe dawda bugu masjid rajaw ambo kono a'udhu billahi minash shaitanir rajim qul araytum in zala Allahu alaykum layla sarmadan إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بالضياء أفلا تسمعون يقول تعالى ممتنا على عباده بما سخر لهم من الليل والنهار على باكم مسمين كرتا لندو نايفنا شريا منك أكا جونكا min ye ka su kolo u ye ani ka tile kolo u ye a ye o neman min kɛ a ka jɔnw ka bo o fɔ nansiriya de fɔ ka taa ka jɔnw ma alladayni la qawama lahum bidunihima su ni tile min ni jɔnw ka kow tɛ se ka jɔ abada ni su ni tile tɛ وبين أنه لو جعل الليل دائما عليهم سرمدا إلى يوم القيامة ألا يا بانجي كنا توني جيا بك سودة كوداي فوقت قيامة لا ضر ذلك بهم أتم بجون تورو
ولا سمعته نفوس وانحصرت منه أتمبي أنجي تمبي بو uniun tumbe corona ye nya dia betun ke rasufela de fokata qiyama ni dugute je atumbe mo deku ube koro woda to ala ko qul mahmura fuye araytum ma yanqibariya in ja'ala Allahu alaykum layla sarmadan ila yawm al-qiyamati ni ala ye suke awma jinya be ka awma suye kata fo qiyama man ilahu khairullah batu fen jumambe tigi jumambe masa jumambe min be se kanani bidiyai yatikum bidiyai nin be se kanani awma ni yelenye nitile afala tasmaun aw temenike ni jiya betun ke rasufele fo kata qiyama bato fen wore jumambe min be se kanani yelenye ka dugu je nabe yelenye okono aw te femme qul mahmura fuye in araytu qul araytum afuya yankibariya in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah ni ala ye jinya beka aw ma fana tileye fokata qiyama man ilahu khairullah yatikum bil-layl bato feun jumambe min be shekanani sufela ye awma taskununa fihi naba sabati wasukuna nangina afala tubsiruna yala awte yedike ba su yoro ako yala te menike wa tile yoro ako yala te yelike ba Abdurrahman Sadiko ako munna su yoro la ko afala tasmauna ayemeni de fo yoro la ako parce que su fela la meni debe marase kateme yelika su fela la hada madem be se ka ato yoro ja ka fendo me kito o yoro la ite se ka fenye su fela la meni debe marase kateme yelika odi ato su yoro ako afala tasmaun tile fila fana la yeli debe marase kateme menika tile fila fana la inya be fendo ye fen yoro ja ni mogo kumana o yoro la itame odi ato tile fila yoro la yeli yoro de fana be marase tile fila la kateme meni taka aye yeli fo tile fila tala donc akon nunya ira nala ka fasamanta de fule ninye hadama de ne ba fe kala kan nema doika hera ani hera tana ubila nyogon koro ni hera be lafiya min bika ani ni hera te tora min bika ubila nyogon koro ibe alaka fasamanta ne alaka nema doika ala fule ka min fo ni jinya be kera jinya ni jinya be tunkera amma sufela ye degu min bora tora min bola ani ni ala ye duguje katile bo kayeli bo ubila nyogon koro doro ibala ka fasamanta doika ni jinya be tunkera tilefela ye ni sute ko nambe daka sinogo kallafiya tora min bala ani ni ala ye sofela nati puran kan lafiya a ubila nyogon koro ibe ala ka fasamanta do yereka ibe ala barikada men na be mugo min bolo suni tile yelema min fulani nya be ko min ladana ko de doro jinya ka ta togo de ninye jinya ka nyana mo ya togo de ninye ete iti mire lafiya min bala nema min bala hera min bala ite mire ola akacha ala fete ala barakata ni ko bekere ko abekete de la dana ko do nunu nye doro jinya be ni togo de la doro no mire nema min bi ka ni o nema bore ka na tanana ni ka ibe togo mi